Ambalmao ayafo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jege moni veterinaria ka anga jamana kono asien folo ni yo da le toy Bamako ka ofi école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasrafe bagamara jege mo veterinaria ani sene tasra bela jele fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba feka DIT kesa kanyeshi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana ba feka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana be se ka taye miye DIT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo seben olu be damine miye novembre kalo tletanye katabla sa fomiye kalanta olo watula mamunu mana yin sugandi ikon ma do be wasa soro sabula miye bagamara jege mo kata se veterinaria barawma o bela jereme ke togo seben sara usa olu ni togo seben go ni seben fefe kala ibe se ka weleli ke nega juru srala miye 74 98 74 47 74 98 74 47 miye agressif Bamako yi abe Bamako ka ofeya Krengrene yala sotiba Esad Malien ale kandulati kere kenefe nautara e dongo do kaw bismillah ka nye Gilles Jean Bekone vétérinaire do wa minye kalanso nye atige ale yere ayaw bolu jona sabula minye kalanyoro nye a kalanso a hakew donendo ya sawka se ka de togo se jona u ka ke ama jigisigiye Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire nunu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative nunu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka nunu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ame alamsala décembre kalo tile 11 san 2025 ka aw fo ka koɲuman dɔn ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an na
aw bisimila ka wula na bamanankan kibaru kɔnɔna la walawalali caman mina kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan caman kan. An ka kibaru bakuruba dɔw bɛna taa ni an ye. Niger premier ministre ni ale fana y'u ka sɔrɔ ko ministre ye, ale bɛ taama la ba Maliba kɔnɔ nɔ yaasa ka se ka kuma ni an ka jamana ɲɛmaw ani premier ministre ye AES ka wari bonba mun ni a baaraw bɛ senna ka o baaraw kuncɛli kɛ. Kunnafonidilaw ye baro kɛnɛ dɔ sigi bi sɔgɔmada in na yaasa ka kuma kibara jugu mun ni kibara dilan dɔw tun bɛ ka o ɲɛsin an ka jamana ma. Kunnafonidilaw jɔyɔrɔ mun ye ka se ka kumaw kɛ u kan kosɛbɛ. An ka don ani maaw ye u tɛgɛ da sanu dɔ kan dunan dɔ bolo, sani mun n'a b'a bolo ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye ani fo ka taa se minɛn wɔɔrɔ ma ni sogo n'a ɲɔgɔnw ka sɔrɔ si tɛ sariya kɔnɔ. Marabolo kɔnɔna kibaruw la kitakaw bara la k'a fɔ ko sifinnakaw minnu bɛ moto ta kɛ ko Malivi o bɛ ka maaw tɔɔrɔ, fɛlɛ dɔ bɛna ta olu kama. Borɛmkaw bara malo sɔngɔ jiginna kosɛbɛ. Malo kama ma ka a bɔra 500 la ka na a yɛrɛ sɔrɔ fo 150 la, kulo bɛ ka feere o la. O kɛra nisɔndiya ye ka ɲɛsin olu ma. Lolonikaw fɛ yen nɔ kalandenw seginna kalanso la bawo dɔgɔkun tɛmɛnenw ka sanga ni lakanabaliya ye ni maa caman tun ye dugu bila. Nka loloni kɔnɔ bi yala ala ni fintigilakaw ka wulikajɔw kalandenw bɛ ka taa kalansow la dɔɔni dɔɔni. Kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Burkina Faso u ka san 65 o yɛrɛma hɔrɔnya tali indépendance baaraw bɛ ka kɛ marabolo kɔnɔnaw olu bɛɛ lajɛlen na. Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo a ye damakasi sɛbɛn don CPI la ka yɛrɛ k'a fɔ ko wali mun tun kɛra kabi 2001 ani fo ka taa se 2010 2011 ninnu waati ko ka tila ka segin o kan. Donald Trump ale bɔra ka Amérique kunnafonilaw caman k'u kɔrɔmatigɛ baw k'u bɛ ka kuma min fɔ a ka kɛnɛya ko ma a caman ye galon de ka da ale la. Ninnu de an wula in na kibaruw la kumaba dɔw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Nɛgɛ karafɛw o bɛ a balimakɛ Keba Jalo bolo sɔɔni an bɛna ka walawalali bonya aw ye a bɛɛ lajɛlen kan. I n'a fɔ n kun y'aw tulo lasɔmi cogo min na an ka jamana premier ministre General Division Abdoulaye Maiga ale ye Niger premier ministre ka o bisimila ni o ye Mahamane Lamine Zeni ye Bamako kɔnɔna la nɔ la k'a fɔ AES jamanaw ka janɲɔgɔnya a bɛ ka kolo giriya ka taa fɛ halisa. An ka jamana ɲɛmaw ye fɛlɛ minnu ta ko ka waribon sigi, waribon mun ni an b'an ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni a ye yaasa an ka kɛ an yɛrɛ ta ye sɔrɔ ko sira fɛ ko autonomie financière o baaraw ni o bɛ senna. Waribon in ka se ka a kuncɛli kɛ o de kadira kɔnɔ Niger premier ministre Lamine Zeni ale nana ka na baarabaw kɛ an ka jamana kɔnɔ. Ale mun fana ye Niger sɔrɔko ministre ye y'a yɛrɛ k'a fɔ kabi a jigilen pankolu jigiyɔrɔ la a kunbɛra an ka jamana premier ministre fɛ ni o General Division Abdoulaye Maiga ye fo ka taa se jamana fanga ma caman ma. La k'a fɔ baaraba mun ne a bɛ kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ. Diɲɛ kɔnɔ bi maa mun ni i bɛ se ka jɔ ni yɛrɛ ka sɔrɔw ye ni o ye indépendance financière ye o de b'a to i bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ i bɛ k'i yɛrɛ ta ye. O de la ko waribon in ni o ye AES ka baarakɛ waribonba in ye a nafa ka bon kosɛbɛ. Wa a hakilinaw mun taara jamana ɲɛmaw fɛ yɛrɛ k'a fɔ fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka se ka a baaraw ka u kuncɛ. La k'a fɔ ko baara minnu ni o bɛna kɛ AES ka waribonba ye ni a tɔgɔ dara ko BCD AES ko baaraba don ni an ka jagokow sɔrɔkow ani fo ka taa se yiriwa sira bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka wari bugun ni a ye ka baaraw kɛ ka jamana saba ka a nafa. Mali, Burkina Faso ani Niger an ye hakilina mun ta fara ɲɔgɔn kan kulu in yaasa an ka se ka kolo giriya k'a kɛ an yɛrɛ ta ye k'a to an mago tɛ jɔ diɲɛ jamana wɛrɛ la. Maa si tɛna fɔ k'i bɛna diyagoya fanga da anw da la ko wariko ye o kun ye. An yɛrɛ ka wari sira in ni a baara bɛɛ lajɛlen bila sen kan i n'a fɔ laɲiniw kɛra cogo di ɲɛmaw fɛ a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛta kundalajan ka o sinsin AES jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Keba an bɛ taa kunnafonidilaw olu ka kɛnɛ kan. Bi sɔgɔmada in na barokɛnɛ dɔ sigira kunnafonidilaw fɛ yaasa diɲɛ bɛ lahala min na bi ni o ye jamana dɔw bɛ ka galon ani fo ka taa se ka kibaruya jugu ta k'u b'an ka jamana tɔgɔ tiɲɛ
an ka kunnafonidilaw jɔyɔrɔ mun bɛ o la kosɛbɛ o de la baroba in a sigira o kan yaasa mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ baara mun n'a b'a to an ka kibaruya yɛrɛ mali kunnafoni mun ye ka yɛrɛ diɲɛmala bɛɛ lajɛlen na ani fo ka taa se kunnafonidilaw kan ka kumada hakɛ mun sɔrɔ ni o liberté presse ye ka nin bɛɛ lajɛlen labato a yɛrɛ la k'a fɔ kalanbulon in a kɔnɔna la an ka jamana kunnafonidilaw ani subahana mansinko minisiri ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se ɲɛma caman ma o kɔnɔna la mun bɔra o kɔnɔ keba an bɛ taa fan fɛ ka jango lajɛ. Kunnafonidi sira ale ye kɛlɛ min kɛlɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que ale ye kuma kɛlɛ ani ja kɛlɛ ani sɛbɛnni kɛlɛ bon kɛlɛ bɛ n'a sɔrɔdasiw aw de ye kunnafonidi sɔrɔdasiw ye aw n'aw ka kumakan aw n'a ka jata n'aw ka sɛbɛnni donc n bɛ min ɲini aw fɛ o ye aw ka kɛlɛ in aw ka dɔn kosɛbɛ fɔlɔ parce que n'i tɛ fɛn dɔ i tɛ se ka kɛlɛ a bɛ bɔ yɔrɔ min na minnu b'a baara la ani u ka complices minnu b'an cɛ la k'olu bɛɛ dɔn pour que k'olu bɛɛ labɔ pour que k'u neutraliser parce que n'i tɛ fɛn fɛn bɔ yɔrɔ dɔn n'i t'a kɛ cogo dɔ i tɛ se k'a kunbɛn o ye kelen ye a filanan ye min faut que aw yɛrɛ ka bɛn journalistes ani communicants ani communicateurs ani web activistes aw bɛɛ de ka bɛn k'a dɔn k'a fɔ ko dankarila Mali de la sisan dankarila AES de la donc aw kan ka bolo don ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ kɛ bon panel min bɛ ka kɛ bi vraiment panel ɲuman don o de y'a to premier ministre yɛrɛ ko ne kana a présenter parce que panel min don kalan de don a kalan ye min ye mɔgɔ minnu bɛ yan olu ye a baarakɛla kɔrɔw ye ani a expert a dɔnniya b'olu la kosɛbɛ donc o bɛna aw kalan min na a faut que aw ka faamu aw ka sira taama parce que kalan ye min ye ka fɛn lamɛn ka fɛn lajɛ ka faamu ka appliquer n'i y'a lamɛn n'i ma a faamu a ma ɲɛ n'i y'a faamu n'i ma appliquer fana c'est a ma ɲɛ donc n bɛ min ɲini aw fɛ experts bɛ min fɔ bi ani min bɛ aw yɛrɛ kɔnɔ a k'a bɛɛ fɔ bi hali ni ministre critiquer don a y'a fɔ parce que n'a y'a fɔ yan c'est pas grave c'est transparent fɛn fɛn ma ɲɛ an ka communication la a y'a bɛɛ fɔ pour que an ka se ka bɔ yan ka kɛ kulu kelen ka vraiment désinformation kɛlɛ. Kɛnɛ in sigili Sigma fɛ ani maison de la presse ni DIRPA laɲini kelen dɔrɔn de don an bɛ fɛ ka kunnafonidilaw bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka a yir'u la k'a fɔ ko gouvernement ka information bi an bɛ kɛlɛ la information ni communication bɛ ka kɛ gɛlɛya de kɔnɔ an ka jamana bɛ gɛlɛya la il faut que bɛɛ de ka o faamuya ministre y'a fɔ a ka discours la sisan nin kɛlɛ in na bɛɛ n'i ka rôle de don an journalistes an kunnafonidilaw an fana ka malafa kɛlɛ an ka micros ni an ka bigiw ni an ka caméraw de donc il est important que bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ sen na k'a fɔ ko journalistes ka rôle ba de b'a la il faut pas que an ka sɔn jamana wɛrɛw médiaw ka na an ka jamana lagosi k'a sɔrɔ anw sigilen don an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya yan nɔ donc an ye ɲɔgɔn wele pour que an kana baro sigi kɛ pour que ka ɲɔgɔn faamuya u tɛ min faamuya gouvernement ka communication na an b'o ɲɛfɔ an fana bɛ mun laɲini presse ni kunnafonidilaw bɛɛ fɛ an fana b'o waleya an bɛɛ bɛ bɛn fɛn kelenw kan an k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ko de don an bɛ yan jamana ko de la jugu kelen dɔrɔn de b'an na o ye terrorisiw de. An faso bɛ kɛlɛ la a bɛ kunnafonidi kɛlɛ la kunnafonidi min ye mankutu tiɲɛ ye barisa anw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ barika ni fanga min b'u la o y'u ka kunnafonidisoba dɔw ye an kɔnna fɔlɔ k'a faamuya ka o kunnafonidiso ninnu k'olu datugu an ka jamana kɔnɔ k'a bɔ an tulo kɔrɔ parce que an y'a faamuya a mɛnna k'a fɔ ko kunnafoni bɛ se ka kɛ sababu caman ye kunnafoni di kojugu kunnafoni yɛrɛ sago di parce que kunnafoni yɛrɛ sago di ye mun ye dɔw bɛ kunnafoni labɛn ka a ɲɛsin u ka jamana dɛmɛni ma barisa minnu fana bɛ kɛ ka kunnafoni di u b'u ka jamana de ka kɛlɛkɛlaw donc o de kosɔn anw b'a fɔ an ka kunnafonidilaw ɲɛna bi anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tɛ barisa n'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ don a bɛ fɔ i kana kɛ somɔgɔ ko i kana kɛ mɔgɔ fɛ ka dɔ to impartialité o bɛ fɔ
mais an ka jamana bɛ guerre de la bi. Ni paneli nana na kuma la parce que an b'a fɔ cogo min na an ka jamana ni a ko ko a b'a ka yɛrɛba hɔrɔnya dɔ ta an bɛ se ka fɔ a ye si jamana bɛɛ lajɛlen y'o la an b'a dɔn an y'an bolo taraki ka bɔ minnu bolo u tɛ se k'an to yen nɔ donc fɛn caman wulilen don an ka jamana kama n'o ye ka kunnafoni lankolonw ta k'a sɛgɛrɛ o de y'a to sɔgɔmada in na minnu yɛrɛ b'u ɲɛsin kunnafoni ma kosɛbɛ kosɛbɛ ni an bɛ se ka DIRPA fo la n'an bɛ se ka SIGMA fo la n'an bɛ se ka ministère de la communication fo la ani maison de la presse olu bɛɛ lajɛlen y'u bolo fara ɲɔgɔn kan pour que ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min b'a di bɔlɔlɔ fɛ o min b'a di téléso la min b'a di radioso la min b'a sɛbɛn ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na kunnafoni dɔw di k'a fɔ ko n'aw ka jamana bɛ nin kɔnɔna la aw kan ka mun ni mun de kɛ walasa an bɛ se ka bɔ o fana dingɛ kɔnɔ parce que mɔgɔw ɲɛna ko guerre min Mali la bi ko sɔrɔdasiw dɔrɔn ta don fana tɛ an b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni di fana sira fɛ u kɛlen bɛ ka guerre ba wuli an ka jamana contrôle la donc o de y'a to bi an nana an ka hakilinataw fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kulu kelen ye ka sɔrɔ ka kɛ kogo ye fɛn kolon min bɛ bɔ k'an ka jagara sɛrɛkɛ an k'an jɔ o ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka jamana bɛ se ka wuli. N'an bɔra kɔnɔ keba an bɛ taa kɛnɛyako sira fɛ ani cɛkɛda minnu bɛ baara kɛ bilankɔrɔ minnu bɛ bila kɛnɛyako fɛ ni o ye prévoyance sociale maaw ye olu ye kɛnɛ dɔ sigi Centrafrique jamana kɔnɔna la ka daminɛ décembre kalo tile 2 ka taa bila a tile 6 la ni o y'u ka sigiba ta ko 39 ye conseil des ministres o kɛnɛ kan an ka jamana ministre muso min ka caw ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani adamadenya sabatili koɲɛw ma ni o ye colonel major Assa Badiolo Touré ale tun bɛ o kɛnɛ kan a ramɛ k'a fɔ ko ministre 18 ɲɔngo olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ belebeleba in kan yaasa ka kuma sigi kan 13 kan sigikan mun ni o bɛ don kɛnɛyako ani cɛkɛda minnu bɛ baara kɛ ka se ka maaw ka kɛnɛyako ka u sinsin kosɛbɛ an ka jamana ministre muso yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko an bɛ waati min na ko bi an ka jamana cɛkɛda fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu bɛ bilankɔrɔ ko o kan ni o ye prévoyance sociale ye u kan ka musaka mun sara farafina jɛkulu kɔnɔ ni o ye CIPRES ye u ka musakaw bɛɛ lajɛlen saralen don an bɛ waati min na ko bi b'a yɛrɛ k'a fɔ u ka baaraw u bɛ k'a kɛ a kɛcogo la wa ko a bɛ munafa mun b'a to Mali bɛ se ka jigi da an ka bilankɔrɔ cɛkɛda ninnu kan ministre yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara o kɛnɛ in kan ka fara ministre kan cɛkɛda ninnu caman ka ɲɛmaaw ni o ye directeur généraux ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ Centrafrique jamana kɔnɔ u tun bɛ jɛlajɛ in kɛnɛ kan ni o dɔ ye CMS ye INPS Kanamu ani ANAMU u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ farafina jamanaw fɛ yaasa ka bilankɔrɔ cɛkɛda ninnu k'u ka baaraw kologiriya maaw mago mana jɔ kɛnɛya sabatilen na kuma o k'a sɔrɔ maaw ye jigi sɔrɔ u yɛrɛ ye fo ka taa se baarako ani fɛn caman ma prévoyance sociale ninnu y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ye baara mun kɛ a bɛ don farafina bɛɛ lajɛlen hakilina kɔnɔ jɛkulu in ani an ka jamana hakilina bɛɛ lajɛlen kelen ye bawo k'an ka jamana ɲɛmaaw u kun kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan yaasa ka se ka organisme social ninnu k'u kologiriya bilankɔrɔw ka bila maaw ye ani ka maaw kunnafoni kosɛbɛ bilankɔrɔ ninnu u nafa ani fo ka taa se u bɛ se ka kɛ cogo min na ka an ka ɲɛnamaya ka a ɲuman sabati an ye kibanan bɔr'o la an bɛ taa an ka jamana ministre muso mun ni ale bɛ baara bololabaaraw ani baara kalanw kunna formation professionnelle Oumou Sall Seck ale ye kɛnɛba dɔ dayɛlɛ kɛnɛ mun na bɛ tali kɛ ka se ka hakilina falen kɛ baarakɛla minnu bɛ ni olu bɛ marabolo kɔnɔna collectivité olu ka bolo kan ka baara sariyaw f'u ye n'a fɔ an ka jamana b'a fɔ cogo min na baara in bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsi ANP fɛ ni olu ye baara cakɛda ye an ka jamana kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ sariya kisɛ minnu bɛ ni o ye décretw ye minnu b'a to kɛn yɛrɛ yew bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo di u kan ka taa sira ni sira minnu fɛ ka kalanbolo k'u kun k'u ka dɔntaw kologiriya u ka baaraw kadara kɔnɔ ko kalanbolo in a bɛna bolo kan kosɛbɛ yaasa an ka collectivitéw ani baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka baarakɛlaw ka sariyaw ka olu dɔn kosɛbɛ an bɛ taa douane maaw olu ka bolo kan an ka douane cɛbalenw u y'u tɛgɛ da sanu kilo 5 ɲɔngo kan sanu mun ni a ma kɛ sariya kɔnɔ bawo ko a tun bɛ maa mun bolo sɛbɛnfura t'a la a tun bɛ k'a dogo de an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya ma d'a ma sɛbɛnfura jɔlen t'a bolo ani fo ka taa se douane maaw u ka baaraw kɔnɔ la fɛnɛ u y'u tɛgɛ da sɛ dɔw kan sɛ minnu ni sɛbɛnfura fɛnɛ jɔlen tun tɛ a tigiw bolo ko in bɛɛ lajɛlen kɛra ka sanga ni décembre kalo tile 9 ye
an ka don ani maaw u ka wulikajɔw an'u ka cɛsiri o de kɛra sababu ye ka se ka taa o tɛgɛ da nin kan arala k'a fɔ ko bureau de brigade mobile d'intervention ni o bɛ bankuma na olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka taa asiatigi dɔ ni a bɔra asi jamanaw kɔnɔ u ye sanu kilo 5 in ka a minɛ ale de bolo a kun kɛn bɛ ka a dogo de arala k'a fɔ sanu in a valeur bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 300 ɲɔngo de la sɛbɛnfura jolen foyi tɛ a bolo kɔrɔ kibaruya bɛɛ lajɛlen ani sɛgɛsɛgɛliw y'a yɛrɛ k'a fɔ a kun bɛ ka dogo de ka bɔ ni a ye an ka jamana kan ka nafolo min sɔrɔ k'o kumaniya anw ma ko wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw de kɛra sababu ye ka tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan o siratigɛ kelen na don kelen kɔnɔ an ka cɛbalenw ni o ye renseignement ye mun bɛ don ani ka bolo kan u taara o tɛgɛ da sɛ carton 1000 ani 400 ani 52 ka se ka taa o tɛgɛ da o fana kan a mun n'a bɛ taa tɔni 10 ɲɔngo la la k'a fɔ ko ni sɛ ninnu bɛɛ lajɛlen mun minɛna sɛbɛnfura jɔlen foyi kun tɛ u bolo mun b'u yamaruya u ka se ka baara kɛ n'a ye an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaru la kiba kitakaw bara sifinaka minnu bɛ moto ninnu taw kɛ n'u tun b'u wele fɔlɔ ko malvi walima motaru ko olu ka baaraw bɛ ka maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ dugudenw ye damakasikanw bɔ kuma bɛɛ a sifinaka ninnu u bɛ kɛ sababu ye kuma caman ka gɛlɛya lase circulation na a dɔw bɛ taa bɔnɛ da maaw kan maa minnu m'a min u m'a bɔn ka t'u ka gɛrɛgɛrɛ da maaw kan o de la dugudenw u ye wulikajɔ kɛ ka se ɲɛmaaw ma ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka sifinnaka ninnu ka u kunbɛn ka bɔ nin baara suguya ninnu na loloninkaw bara kalandenw ye kalanso siraw ta hali n'a sɔrɔ maaw sirannen don dɔɔni halisa baw jama fanga a bɛ ka dɔgɔya nka ko kalandenw kɔni u ye kalanso siraw ta ka sanga ni waati tɛmɛnenw ye bɛɛ lajɛlen k'a fɔ loloni kɔnɔ binganikɛlaw taara bin an ka dugudenw kan maa bolo tɛgɛjaw ni o ye population civile ye marifamafɛn t'u bolo maa ŋaniya jugu ninnu ni o jafara walitigilamaw ye u taara bin population civile kan ka gɛrɛntɛ ta ka da u kan ko maa caman kun ye dugu bila nka an bɛ waati min na ko bi maaw seginna ka na ani lakana sinsinna an ka finitigilakaw ani marabolo kɔnɔna ɲɛmaaw u y'o fɔ ka danganiya di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jigisigi bɛ yen baaraw bɛ se ka kɛ o de la kalandenw u ye kalanso siraw ta loloni kɔnɔna la bi u bɛ ka taa kalanyɔrɔ la ka t'u ka kalan kɛ borɛmkaw bara la k'a fɔ ko malo sɔngɔ jiginna ka sanga ni desanburu kalo tile 8 ye baw ko malo kamama a kun kilo kun taara fo 500 la nka an bɛ don min na ko bi a bɛ 150 dɔrɔn de la u ka suguba kɔnɔ o de kɛra nisɔndiyaba ye borɛmkadenw yɔrɔbaw u yɛrɛ bɛ malo mun san n'u b'a wele ko iri local a kama bɔlen ni o y'a kisɛ jɔlen bannen pewu ko a dɔw kun bɛ fɔ 200 la ni o y'a kilo ye an bɛ waati min na ko bi o nana 100 la wa ko malo bɔrɔ yɛrɛ kun taara 4000 ani 400 na nka an bɛ don min na ko bi u bɛ ka a sɔrɔ 3000 ani 800 k'o ye nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin guwatigiw ma tɔnbɔkutu ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba mun ni a makɔnɔnen don ni o ye seko ni dɔnko kɛnɛba ye a baaraw labɛn bɛ ka kɛ baara mun n'a kolobon karili kan ka kɛ desanburu kalo tile 18 nata in ko kabi desanburu kalo tile 10 in na dugu minɛnen don ka fa maaw mun bɛ ka labɛnw kɛ yaasa ka se ka dunanw ka u bisimila bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛnw kɛ ni donna tɔnbɔkutu kɔnɔ la bi i b'a dɔn k'a fɔ ko bɛ ka labɛn u ka doyafiyaw ani fo ka taa se dugu yɛrɛ cogoya o bɛɛ lajɛlen ma yɛrɛ k'a fɔ ko kulonba mun n'a kan ka sigi a labɛnw ka ɲi wa ko a bɛna kɛ kɛnɛ dumanba ye bafulabɛkaw bara kurun dɔ kun binna dɔgɔkun tɛmɛnen ni kalanden maa 30 kun bɛ a kɔnɔ o kurun mun n'a a kɛra gulankone o de kɔnɔna la gulankone kurun in binni kun kɛra sababu ye ka kalanden maa 6 ka olu bɔnɛ o nin na ni musolaka 5 ani cɛmanin 1 kalanden minnu ni olu tɔ tun bɛ kurun kɔnɔ ko u ye kalanso tagali daminɛ sa u hakili sigira baw u ye maaw ta maa minnu ye u hakiliw ka kuma fɛ kosɛbɛ ka yir'u la k'a fɔ ko mun kɛra k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na kalanden caman bɛ yen nɔ minnu tun bɛ kurun kɔnɔ an bɛ don min na ko bi u y'u ka kalanso tagaw daminɛ ka se ka u ka baaraw kɛ kiba an bɛ taa fan fɛ yanni an ka taa diɲɛ fantɔw kibaru kɔnɔna la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Ameta Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkinakaw ka yɛrɛmahɔrɔya tali san 65 o ɲaɲali o bɛ yen nɔ bi décembre kalo tile 11 o kɛnɛ de kɔnɔna la bonyamasegi walew o y'o de don bala kosɛbɛ ɲina maa minnu ye baara kɛ jamana ye ka ɲɛta baarabaw kɛ ani k'u cɛsiri lajalikɛlaw ni o ye jɔnjɔnw ye o bɛ ka ta k'a d'u ma ka u galabu foni k'u bila baaraw la Burkina Faso ka sanga ni bidɔn ye marabolo caman kɔnɔna la baaraw tara ka di jɔnjɔnw tara ka di baarakɛlaw ma minnu ye baara kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ sira mabɔ sira la yaasa ka se ka jamana ka bonyama segin ka a dɔnw ye ka u galabu foni k'u bila bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ jamana ɲɛta kama. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Gbagbo ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna damakasi sɛbɛn don diɲɛ kurukara kiribonba CPI yɔrɔ baw ko an bɛ waati min ko bi garantew tara k'a da a kan a yɛrɛ senkɔrɔma cɛra a ma se ka kɛ jamana kuntigi ɲini ye a ma kɛ cɛbɔ ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na o de la ko a y'a ka sɔrɔnalobagaw ni avocaw ye k'u bila k'u ka damakasi sɛbɛn k'a labɛn ka a ci ka taa CPI kɔnɔna la baw ko kabi 2002 septembre kalo la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ rébellion mun ni a wulila ko n'a bɔra Côte d'Ivoire fan fɛ wa ko o rébellion in ma bɔnɛ kojugu mun kɛra o ni na jolibɔnba mun kɛra ani fo ka taa se kalata kɔfɛ mankanw 2010 ni 2011 wale minnu kɛra ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ Laurent Gbagbo a ka kɔrɔfɔw la a bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ale jabajɛlen don o de la ale bɛ kiiritigilamaw wele u ka nin ko ninnu sɛgɛsɛgɛ jolibɔnba minnu kɛra maa minnu nɔ ye a ko ye u ka se ka bugunatigɛ. Benin jamana kɔnɔna la kafojaso wale mun ni a ma se ka sira sɔrɔ o walew kɔnɔna la maa caman bɛ ka mun yira ko Faransi jamana ye i da don Benin jamana ka kow la u b'a fɔ nanzarakan na ko ingérence bawo yabara bɛ yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ye finitigilakaw ni o ye force spéciale ye ka u bila ka taa Benin jamana kɔnɔ yaasa ka se ka taa jamana kuntigi Patrice Talon ka ale kisi ka bɔ finitigilakaw bolo minnu tun bɛ fɛ ka kafojaso baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ finitigilakaw minnu ko u bɔra Côte d'Ivoire faba Abidjan ni kɔnɔ Faransi finitigilakaw ka taa Benin maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin bɛ Faransi ka ingérence ni o ye u y'u da don jamana wɛrɛ kɔɲɛw la mun t'u ka jamana ye maa caman bɛ k'a ye ten tɔ i n'a fɔ u ye o baaraw de kɛ ka sɔrɔ finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni CEDEAO ka sariyaw ye olu welela de u ka taa baaraw kɛ baara mun ni a b'a to jamana sariya sunba ni o ye constitution ye o kana sɔsɔ. Nigeria ani Burkina Faso kumaɲɔgɔnw bɛ ka kɛ yaasa pankulu mun ni a jagoyara ka jigi Burkina Faso kaw baara ka sabu kɛ finitigilakaw tun bɛ a kɔnɔ pankulu mun ni o ye C130 ye ni AES jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ci kan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ pankulu in a mana sariya kɔnɔ wa a ye an ka sanfɛ siraw ka o sɔsɔ ni siratigɛ na yɛrɛ la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw ni o ye négociation ye diplomatie sira fɛ ko kumaw bɛ ka kɛ yaasa pankulu in a ka se ka labila ani fo ka taa se maa minnu tun bɛ a kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen lasagolen don an bɛ waati min na ko bi Burkina Faso jamana kɔnɔ ko o maaw o ni pankulu u ka se ka kanabila sɔrɔ. Ghana jamana ministre min ka ca o ɲɛsin bɛ kɔkan caw ma a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni arabadonya ye ko Israelikaw ye ko dɔ kɛ Ghanayɛnw na u ka jamana kɔnɔ o ma bɛn olu ma wa olu bɛn'u ta sara bawo ko Israeli ka pankulu jigiyɔrɔ la yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Ben Gurion
Gana ka den maa 9 ɲɔngo taara ye wa o maa ninnu yɛrɛ la wasaden 4 kun bɛ a la ko israɛlikaw ye u minɛ ka u lasago kaso la waatinin kɔnɔ ka sɔrɔ ka u labila ka sɔrɔ kun foyi ma fɔ u minɛlikun na ko o ye wale mun n'a ma bɛn Gana jamana ma Gana y'a kɔn wa ko olu fɛnɛ Israël bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ olu bɛ tasarali kɛ ni wale in na farafinna tilebiyanfɛ jamanaw ka jɛkulu CEDEAO olu yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛ dɔ ta yaasa sanfɛ siraw salen minnu bɛ sara ni o ye taxiw ye ka a bɔ sanfɛ cakɛdaw la ko bɛ kɛ sababu ye ka se ka sanfɛ cakɛdaw ko u bila u ka nafolow ka yakubaya kosɛbɛ ani pankulu cakɛdaw minnu bɛ a baara kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka se ka bugun a kɔnɔna la ka yiriwa sɔrɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ ka sanga ni janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ ye san 2026 nata in Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ale bɔra ka tɛgɛ ɲɛsin kunnafonidila dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye New York Times ta a tɔgɔ la ko ni kunnafonidila ninnu bɛ ka baara minnu kɛ kuma bɛɛ u bɛ kuma ale ka kɛnɛya ko kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale Donald Trump kɔrɔlen don wa ko bana bɛ a la ko o ye wale mun ye ale b'o kɛ fɛn mun ye trahison ale b'a bila o de minɛn kɔnɔ bawo ko kunnafoni sira ninnu ka bɔ dɔrɔn ka galon ta k'a da jamana ɲɛmaa la ni o ye Amérique jamana ɲɛmaa ye Donald Trump yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la ka sɔrɔ dalilu foyi t'u bolo ko ale bɛ o wale ninnu kɔ wa wale minnu don a b'a ɲini kunnafonidila ninnu fɛ u k'a dabila kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye New York Times ka o ta a tɔgɔ ma k'an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ o kɛnɛ kan kani o mun kan ka kɛ Marokokaw bara an ka samata sɛgɛw ɛgliw olu ka donfini maillot a bugunatigɛra bi ko in kɛra kunnafoni kɛnɛ dɔ senfɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ kulu ni o ye Fema Futi ye ani fo ka taa se kulu mun ni o b'an ka farikolo ɲɛnajɛ finiw dilan Ernest o ye maillot 2 ka a bɔ ka yɛrɛ maaw la Maroku farafinna ŋanaminanganaw ka kɛnɛ kani an ka maaw bɛna fini mun don maillot 2 mun na ko fɛn mun ye binkɛnɛ ye u ye binkɛnɛ in kɛ ka tila ka o mun ko a tamasiyɛn ye espoir ani garizɛgɛ ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ se k'an jigida samata sɛgɛw ka ɲina ko sɛgɛ o bɛ a kama na ani fo ka taa se jɛma u ye o fɛnɛ kɛ maillot mun ni u ye an ka bɔgɔlan ka a dessin kɛ a kanda la ni o ye jɛma in ye ko k'o kɛ seko ani dɔnko tamasiyɛn baw an bɛ seko ni dɔnko san nin kɔnɔna la san 2025 o la o ye an ka bɔgɔlan ka o tamasiyɛn kɛ a la wa ni maillot ninnu bɛɛ lajɛlen ko ni o bɔra ka bin o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka cɛbaw u bɛ ka labɛn yaasa ka se ka taa farafinna ka ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛba in senna ndolanci o kɛnɛ kan a yɛrɛ la k'a fɔ fɛn mun ye maa minnu ni olu kan ka taa ndolantan in kan ni o y'u ka lisi ye o makɔrɔnen don ka sanga ni bi alamisa in nɛgɛ kanɲɛ 20 in ye an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ mun bɛ yen tuguni ni o ye box ye Mali ko a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ Dubayikaw bara hali n'a sɔrɔ kɛnɛ yɛrɛ ma ban fɔlɔ maliden mun bɛ ni o ye Jibirili Tangara ye ko box la ale ye baara dɔ kɛ baara mun n'a bɛ Mali don tariku la bawo ko a tun bɛ san 9 ɲɔgɔn bɔ maliden kun ma se nin yɔrɔ in na box o kɛnɛ kan a yɛrɛ la k'a fɔ Jibirili ni ale bɛ maa minnu ma kilo 75 sɔrɔ a ye Mali tɔgɔ bɔ bawo a ye Espagne ka bolokulu filila dɔ tubabu gɔngɔrɔ filila ni o ye Sergio Martinez ye a ye o dasi box la o b'a to kɛnɛ 2 o de bɛ an ka nin maa kofɔlen bolo ni maliyɛn ye jeu 2 de b'a bolo ni a ye o jeu 2 gagné a bɛ se ka na ni jɔnjɔnba yɛrɛ ye u ka catégorie la a bɛ se ka kɛ champion ye ko nin ye a siɲɛ gale ye an ka jamana ka se nin lahala in na wa a ye baara mun kɛ ni o ye demi-finale ye a mana kɛ cogo cogo a kɔni bɛ na ni médaille dɔ ye nka jeu 2 b'a bolo n'a ye o gagné ko a bɛ se ka kɛ seba yɛrɛ ye ni o ye jɔyɔrɔ gale ye a ka catégorie kɔnɔ ko nin ye nisɔndiyakoba ye box ni o ye Mali bolokuru fili o b'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ ka yakubaya ka taa fɛ ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen nana an b'aw fo ka koɲuman dɔn kibaruw lasera aw ma a balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew tun bɛ Keba Jalo bolo a y'aw sɔgɔlen to janni na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a kan bɛn dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci
wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda